No. Minye minyininka ko aya nana wati'u Allah wati'u rasula wa ul amri minkum. Ko aya nana ka alapato anka cidel lapato ko nyema fana anka tuko ko lapato o yeddu tigo de ube mundo min ko ni fule aya kono ya o ye masakew de ye ani doni ke baga nyema ulul amri doni ke baga ye ni ulul amru ke fulade masakew ani doni nyema min ye jinya marali o be masakew bolo dina fana kolosili o be doni ke baga bolo me doni ke baga yere be masake de kam marali da me masake be doni ke baga gere nyoko na de na ba ke ka ko min ke na ta nyaado dina la abe doni ke baga nyininka ni doni ke baga ye min foye abe barake moy an ube ni doni ke baga yaye ayem kuma do fo masake kuma do fo ba ye ke wale de ke ani islamiya sharia tebbe ube ta fe u kele na kele ube ta konnan jamin kai uba kai donc aye lesri masakun ala kala nyini yo ode akulana doni ke baga mais min ye dutigu nyamariya ni awa abay tamatanya na ulu ya hadisa warewde mais ayen ko nilla nyini ye no be bon ko do ko leka dembu so de denke ko adenke furu ko tungele yara apolo kamuso soro ka furu o tungele yara apolo tuma mi ayam muso soro ka furu yala ka pendo bagando kantige ka dumuni to be fantan ka do be togodi na ya ke ni barikada de basitola alay furu no ya karase furu tungele rama alay furu no yaye anni sonjara an ka ala barikada ka dumuni do to be fantan ka do ka kenni sonjani barikada basitola ni la nyini de utara mori do de fe ode ye ewa bara inkaye donc furu ko no yaraye donc setanu munu naka furu ko setanu munu tunya ka furu ko ingele ya kantigali kake ulude ye kantigali mbeke ulude o ye shirku ye wotefe mais na ya soro ambi anyala barakata mi sonjara anyala barakata la mi ye furu no yaye kantigali kunni dumuni tobe kunye kala barakata de basitola ko doya ka demuso ta ka di doma me fa yere de joden be ni demuso ka ko be togori ko kanye ke ni fa yere jena na oye ni demuso imba chefe cheba muso be dese de bala e jora ni demuso kun ko be ye ko kanye ke hari ni shebiye a che yere finance ika dodi o panama o kanye ke oye hera de ni mo sorola e jora ni ka demuso be mo bola be furula oye hera de o kanye be baraji soro ko sariya la na ya soro mo desera abuso poro pew na pakati de ta polo muso de ba kaswala imam muso na munyu nke de gumi mbaka a desirin kan na pakati min koro mbe sabala koro mbe munya koro yere besa koro mbe sabali baraji bala pasitala ne ni muso ko krasa desiran ne ka ewa na pakati yere koro a desiran na pakati koro ndese ka to abolo worodo ba bola ka furusa ni muso be che bola a desira na fakati koro muso ba ka swala ni muso yere bonche de gunde fa kan jena nai basita na ko ewa majena harin kan na fakata desira koro ndese ko munyu ndese ka tola worodo ba bolo aka ka furusa
mais ni muso moke ou be e fa moke e jora ne kan de muso ka muso na ka kongo e basi ta da kan yi yu manke bon ko ewa association ko ewa o ka ko do u be fara ɲɔgɔn kan ka sisoti no association do dila ka suntigew kɛ o be cogo di bon an y'a fɔ cogo min n'a y'a sɔrɔ a ye kafo de dila a bɛ dɛmɛ ɲini setigiw fɛ a bɛ dɛmɛ ɲini setigiw fɛ ou bien aw yɛrɛ de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan pour ka fantanw sun tigɛ misiriw la ou bien ka taa wari di fantanw ma baasi t'o kan mais aw yɛrɛ k'a kɛ ne ka nin hakɛ bɔ a ye ka nin hakɛ bɔ an ka to ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ o ye de ka ɲɔgɔn degun o ye de ka ɲɔgɔn degun parce que e bɛ se ka hakɛ dɔ bɔ nin tɛ se k'o fɔ ou bien e bɛ se ka suntigɛ dɔ dila nin tɛ se k'o ɲɔgɔnna dila ɲɔgɔn degun bɛ ye o la mais n'a y'a sɔrɔ a y'a kɛ association ye a bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan ka fantanw de la dumuni ou bien misiri kɔnɔ ka taa n'a ye suntigɛ yɔrɔw la baasi t'o la Waalaikum salam. Bon, ko ni ewa n'o y'a fɔ ko ni mɔgɔ min n'a b'a fɔ mɔsi di o fasidi de do a sariya man ka mina man ka bila salli wala doni ke bawo ka kuma da yo yewa o be ya hadisa do ya aya de alama ko inja ku fasiru bin nabai fatabayyan alama ko ni fasidi ye kibariya ko harina ye kibariya min ko kiya kibariya an ka sabati da yini ko ni mo min ye fasidi an dal amma ka kibariya mina kiya ko la na ye salli wala de ko salli wati sera mo de mina o ya yau da yau ni kera fasiri yayi ka sera man ka mina parce que Allah da ko fasiri ka kuma kana mina a ko fasiri ka kuma kana mina de an ka sege a dalila ya gode bo ko haruta ni maruta malika bulami ala yuna te ka mo la jarabi ko la kala dabalila ko do be muso ko do ko o ka kola ko ala wuna ti dugu koloka ko mashaka sabali ka bo muso de kolo ala yu puse ko ka da mai wayin galonde min kisa ngalonde tinyate malika de doro ala yu bila ko kana mo la jarabi ka mo la kala ko dabalila puru yala mo min belli man ya ka dabali toy ube mo min ta toy wodi ha to fula no mo lakala wako wa ma yuallimani min ahadi hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur o fula ti kala dabali la bara o ba fu yede an Allah ya wunce kana hada ma don la jarabi de kana kafiriya ka dabali kala me we muso ko min ko ka kola ciya to Mani? Ipi donu kamu? Na tu filme? Bon, como não vai ir filme kabra kabila video ka filme kenye filme jugude ki ir filme illa wuraw ube wumuso ube fitewa foto puntaw olu ta ya haramu de olu ta ko bila redo soso ka ya haramu de kuma mana muso unu be redo soso ka to ki yere filme bi yoro biro ku gira redo soso ka mo la fitina ka wali taw la fitina ube ala soso ko ube ewa foto lankolo ube lankolo ulu ya haramu de islamia sariyala utebe donc ambe min ko ola o yede filmu ni filmu jugu de do ube muso lawra de do ube che ka lawra de be kenema donc ulu na ñu gona ku ta ku bila rejo soso ka ulu ya haramu de wa alaykum salam bon ni ñi ni kalim bi ko e yere islam de
ibesu me ebe bara ke restaurant la dumuni ferero ibe dumuni fere mo la obe tugure haram wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana nyugo deme junubuni ya dala donc silama fengo fenye dumuni de ji sun wajibira mo ka haram ya ka fera masungalo tirela har ni barake dende be barake polo ni ko akasu abanna kasu e kana dumuni dama tile kulu kana ji dama a barake law de be bolo moso de be moso ya de ke e bolo ubake ki ka sojo silama de do an be kafiru redo sungalo ku desu nu be ta dumuni ke yoromi ka ta dumuni ke e kana ji duma e kana dumuni duma nunu tebbe silamiya sarela wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan wodi ya to doni ko sungalo bonya kama la hormana bonya kama uko har ujura ya daga mo minye koy kammi ni ka ujura ya ujura to goleye kanam ni kene kan mo biye ni be dumuni ke take to godela ikana ke kene ka mo min ka ujura be kene ka wala o be se ka dumuni ke mo nyana parce que bebo ka ujura bure musimi ko misale ko mi bana bagato min ye bana bagato ni mo ya ye bado ni bana de no tisika to o be se ka dumuni ni miru ke mo nyana me ako mo ka ewa imina sungalo tilela me e ka ujura to golende mo tado kana mi kene kare kana mi mo nyana sungalo ko nyana la ko makama hari ni ebe dumuni ke take to godela donc munu be tile kono jamana in kono bedde ni kare uni feuna no be jimi be nyana o be dumuni ke be nyana o ya haramu de islamiyya sarala jamana de islamiyya sarade te ni islamiyya sarabe fanga be fama wala ni be kanka balide e mai sauda ni tilewa fajiri kene tire fu kata tile be ate kuila iki ka dumuni fere wona dayele ku be dumuni fere mo ko ite ji fere o kata tile dumuni te fere ite ji fere kala ndendo della ka ko abdullah jibril sudesi karamo to mufti de sauda fatura ko shen dola o bora makka ko beta riyad tama dewndero ako e wannebe kiden ka sunna ke kammi tama e sunna e kammi nebe alaka noya tambe mi karamo imina usere riyad uye ci nyini pambe ka dumuni nyini pambe ima ji soro ka dama ma dumuni soro ka dama ko kata tile tellement que dumuni te fere ji te fere kala nden do yo ko abdullah jibril ka tibariyala amina de sungalo tile da ko parce que tama dende yayi ngati den ka sunna ke me usere iliyadi uye dumuni nyina ye ka ji nyina ye umaso nu te fere ke mo donc sungalo tile la ni be kan ka korosire sungalo bonya na koroma kama jamana o dobe asariya be polisu de be yala dugu fe nu ye mo ye cheba koro jibe edda le be dumunu ke bi bugoni pusande ibe bugode o be jamana o do alaka hatimanda malaka jamana fanga di jamana manu be baraka ni islamai haqiqala ko fini jama be sal pense misiri mi lay ka sallo kono be togode ni sunna misiri bi kerefe ka salle ko do ko ale tereke do adona jinna bara udela ko ale ya ko kito ni jinna bara la ini netefe ko ale ya yire tigara femba de dawa ibi sheko be de ke kurabi konanja de ka iba dawa de kuro udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mawjati al hasan ala ko ye wolele ke kata tigi ala ka siram ni ko donye ani wajuri ko juma ibi ka konanja be de ka ye kuro ni konanja ka ye idde sara la pew iba faranyonya parce que ifana kana tatuwa no fe na biti bila ala soso Allah wala ko yahudani nasarawu
ani qawarji jonka tora be islamiyya dinaka buntemi akomana o kamuni hajili muslimu atigi irekato ta ko sege ka nyine muni haji sunna buntemi ka kitabu do muni haji sunna akomana ndin ka tigi irekato sege ya ina ya kuja kwa hiyo na waliita kwa hiyo mapangano ya mada bego kila kiwaka kama ndani au ni kiwaka ndio maana na wati kiwaka ndio maana ndio na kuja kwa hiyo bo odo ko muso do ko anu odo ko ale na che ko ni mankando ni biladu ngunyo ko te doro ko che ba ko ama ko ba ale fa yala wordu ba le ko la ka furusa nyine wa tiden ka risa salen nana ko muso ni ye furusa nyine chefe ka soro basite arjanna ka saita soro inu me don ko bashe munya ni ke ka jogo sabatira ichela jogo do sabatira echela abi mara togo jugu dola eyre ya don tesen nin koro ni ye bilali nyini ko la basite ube dolo minde sabatira ichela eyen ne shiga kai ye konanja kai desra eya do teseka to apolo oka woro do bolo ka furu mana ni jogo ya do sabatira ichela ube ayi mara ko jugu dola etesa koro ni ye bilali nyini wala bashitika me na ya soro bashite ni ye bilali nyini tire par janna kasaita soro inu bo o hadisa min nana ko sungalo setanu be siri ambe mu fa mu ne hadisa ambe mu fa mu hadisa yinna sadul masduq da yako cinya da do be siri setanu be siri ne ciden ka hadisa wota law anyo de ko no seminu ko mo ni ciden ka hadisa do woye e bolo wodo bala ako abasoro dangini jugube ela ube famutila karamu ima kala famutila ube iba nyanyini ke ima sunu ya lembe nyanyini la ima sege dike ima haklina jugube ela la nyini jugude be ela ima kala mbali de ye ima sege de ke ka pasu be nonun de be sababu ye ciden ka hadisa do ewa wobe ye ala ebol ni hadisa le ciden ko tusafadu maradatu sayati ciden ko setane kanna gelewde setane bedere ako kanna gelewde besi setane bede parce que do be ni sikanu ke ko ciden ko setane ubesiri boy sungalo kono la kelew beke ko jugu beke setane kanna gelewde besira bede maradatu sayati ni wode parla setane kanna gelewde besi donc ube minke kalo tola utesika ke sungalo la ema ye sungalo dobe bo ala sosola ala bato be taya misiru be fa setane kanna gelu de sirila dobe bo ala sosola ala bato be jidi me setane bete kanna gelu de be sir foto safatu maradatu sayatin cida yore ko setane kanna gelu de be sira bete ada kwa imedawa bo ko do ye wanani ti alema atigi ye do yoro ko lawa ko tugoli bo ko do ye wanani ti alema ko akado tamarola akado ka suntige wati kadi suntige ba amon misiri kono
ko ale ko ya kada do maro borola ka di fantan do ma tigi ko ka wori ke to mi wori ko to wori min diri ma ko karasan nin kete iba ko akya tigi ka to de ta ado tamaro la ula ikatana misire ko sintigala ako ka wori ke to mi aka wori ko to la e kana ko ku bi ka hakilina to wala ni e rebe maro boro min sakata di fantan ma ta maro boro sakata di fantan ma na le ko aka wori ka to yoro mi aka wori do yoro Bo ko do ko ale ka che tumbe aka wari uji ale ma ko ulasa ko ale tumbe do ta wari la ka firu sala ka soro che ta kanama ko o ko fe ale nana nimisa ayo ko che kwa ya fara ko ya la munun tamina ale ko la ko che ni che kwa ya fara ni yere ya kwa ya kaba ni tumbe ka do ta la de ka firusa ako o nya fara o ya fanne na kwa ya fara ya fara ya fanne okay anda salam wannan salam mara annabi gida ra tarawih do araga na dindan araga ina wana na anki maya na ji araga bane wanga ko mo dorero alena na misirila ya soro almamini jamabe sungarun na fila de la yesa ko sandika ba ko ko alenya na kalima mini jama soro sakola na ya soro arakan kelen temena de aye arakan saba soro almamini jamano almamini jama ye salamu bila alek tama da barakan saba len nyina na ye salamu bila ko ale uye tarawih ke ko arakan dole uye tarawih arakan fulake o ko fere ale hakili jigina ko ale ka sako matti dafa ibe sagi ka sako ka ada maden niye salamu bila kasoro sallima dafa ni be in nola wakati masunyali ibe nola ibe nani arakan nani na de ka bada ke men ni français janyana ni togola ibe sagi ka safoka bo ko ya la tarawih ni arakan kula salli ibe sigi ka tahiyat bo ibe tahiyat da farewa ube salli min yarakan nani ibe tahiyat ko min ibe dawde ibe tahiyat be da fa tarawih arakan kula ibe tahiyat da fa lende ko ka tahiyat ko ka salati ibrahim ya ko ciden ko ka tanga nyini ke kabo fennani minna kulu ko ubu be do ko arakan kula ibe tahiyat da fa Oni almami ya salamu bila ka sore ka tahiyya madafa ibe salamu bila no be ba don ko ko ay na ya sore masalati ibrahim ya ke jidan ko ka tangani ni araknani minye imo ke ibe ulu kere ko fe be salamu bila ubu ke jonna ika salamu ni almami salamu kana janya nyona me kana salamu bila no pe ka soro salati ibrahim ya madda fay polo ani kanga tanga kenin nani minye nu madda fay polo sheikh ibn samir rahimahullah ay fatawa kenin minye akwa fataw be don polo ni almami salamu bila toro be salamu bila ka soro masalati ibrahim ya ke ka soro ciden go tanga kanyini ni nani minye umo ke akwa ya fataw ye ibita da fado ko be salamu bila
fajr wa asma da fajr an jira na fajr da kin fara yayi da fajr kuma na fasa ina ko da ba karatu da dina wani mu'min tara dugula fajr wakati enya na fajr sherade e wulila ka fajr salli ja fajr wakati mato ko fede eye salatu khairu minan nawm be ibe sage ka salli kawa ibe saga ka wajibi parce que ye salli ke wakati mi salli masi atemina ibe sage ka salli ka ni wakati dona salli kolo min salli wote sa bon ko do ko lo be angola mu be suntige kafiru de misenu munum be utesu ko be na dumuni ke onofe o hadisa min fora ko ni sumbaga suntige ko nin kafiri de munum be na dumuni ko no ubara yeso uzunto da tiden ko sumbaga de ayere ko kafiri asunnente donc o tayre doro dumuni do ayet dumuni kay no bebe baraji soro an islamiyati balillahi yanhaakumullahu annil ladina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin kafirin min mikele ka dinala ami da boy ka sokono ala ti balika nyuman kay ka tilenya kay nyuman do abe nyuman min kay be dumuni ka uno fe ko ngoto do nyuman do me suntige baga baraji te tima parce que suntote ko tanga be kanin nani mi allahumma inna a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal ni nani de alim sallu wani muwa munun be su ute jakatil fitru bo utigi ka sun sahalendo jakatil fitri bo baliya farda de do ode dunubu ko kan jakatil fitri bo baliya dunubu ko kan na tigi ka sun sahalendo hadisa min bena ko sun dilolende do ko ni jakatil fitri bo ra de sun be yede hadisa sahalente bon kon min ko yala kalo be yettire la ko ale kala yini yede ni kalo jora ile sabati le nani o ko ka yera tire la ne ma doni ke ko ka kirisi yenna kalo jolen ko pe tile nan tile saba yera tire la on na fa juman be eka o kiri juman dilo le bola ayen nyinin kalo nyinin kan na fa be mununa an ko har yere kalo yere joto na yera tile la nya kiri ko an ko doni ke wa be benna ka islamiya kiri taka kalo yeri tile la islamiya kiri sitaka an ko hari ni sa ewa ambe ewa sungalo be mugani kononto de la mugani kononto na tile kalo yera sampe antemi islamiya ka jate taka ni tile bina nanye kalo ye sumbana me jate te kalo nyeri ka tile ka jango ko tile nan tile saba na fa site ni nyene kanida kundan wadana yere na gambana ma wato ko kundan nan ko ke wanda na jada ko bane ko ke na da kana da kuda daga idon da wata ilma o mana ka ba yi bo ko eka ebe kim kono kolombe e kolon kim mo bena jita eka kolona me be mo dodo ale bena jinta kolona kata dolo de tilanai yala ebe baliba abali kana jita na dankaniya bi bolo adankaniya bi bolo ko ale bena jita kata dolo de tilanai kana jindi oma o kana jita ni oye jita ibola tara dolo tilanai idonna aya kono
wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan akana nyogon deme junubun ya dal na jita yi boloy dankana lemba la beta dolo de la tara dolo de la nay abe junubu sore ba nyogona so ya deme doni ko ko muru fere le daga rendo mais ni mo do nani masisa karasa muru fere ma ibeta ke jumaye beta karasa pa anay a haramu yare kan muru fere ni yere ya do mo beta mo tanga lende fa ni muru ye a haramu yare ka fere ma wala na tanka na bi bolo ko bena jita kata dolo dila nay akana jita kala kuma negara kafir ora banjir dan kabar pun semua dia dan kata mana aja lawan ba nanti kau tawari sabarana dan kala orang lain dan dengan ada sana ini ada di Allah dan kafir juga in batin aja lawan oye hadisa salen hadisa min sahara o ciiden ko yomal kamar do silama be ala be yahuda do nyoni katama haja fi kafu minan nar on ninde ikum mabo fenya tasmala mana mu'minu musharama de hada mare be ala ya janna so daye ka jahannaba so do daye men ni silama munun kera mu'minu na utara arjanna kono yahuda de kafiru munun kera kafiru ye ulo de ba kafala chuta jahannaba kono da nyini yenne de hadisa saden de Kodoko alaye fakso do ke mana pikiri oksina so pikiri munum beke yumu go beta hiji yoro ulani tama yoro ula o alaye doke sani sungalo kajo me sungalo in konona la kanka vaccine e wa pikiri doke o be penke sunna te penke sunna pikiri sugo min te se katta sumba bolo ye soromure pikiri min be ye soromuye nu ko be ji palasita far kolo la be dumuni palasita far kolo la o be ko be dumuni mana de soromude te ta sumba te se ka soromude ta o be pikiri min be ko mi soromu me pikiri sempulu te wona vaccine e wa vaccination pikiri bashi tola ibota o te penke sunna no minye minyinin ka ko aya nana wati rasula wa ul amr minkum o aya nana ka alapato anka cidel lapato ko nyema fana anka tuko ko lapato o ye duti go de o be mundo